Bi ye 20 juin a don talen bɛ Nations Unies fɛ ka kɛ don ye don min na ni bɛɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ kan k'i hakili to réfugiés la k'a yira k'a fɔ réfugiés ye mɔgɔw de mɔgɔ minnu bɛ yen ni dɛmɛ ka kan k'a fɔ diɲɛmaa ye fɛnɛ k'a yira la k'a fɔ réfugiés ye mɔgɔ de mɔgɔ minnu bɔr'u fɛ u ka jamana la ka na an ka jamana la wa u ma bɔ hɛrɛ la u bɔra sababu caman de y'a kɛ n'u bɔr'u ka jamana la ka s'an fɛ yan kɛlɛ b'o la catastrophe naturelle b'o la fɛn caman b'o la o de y'a to u sera an ma yan bi a journée hukumu kɔnɔna fɛnɛ na a ɲinilen don diɲɛ bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u hakili to réfugiés la réfugiés ye mɔgɔ dɔw de mɔgɔ minnu mago bɛ dɛmɛ la wa a ɲinilen bɛ diɲɛ jamana fantan naani mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ bɛ se k'a yira bɛɛ la k'a fɔ bɛɛ bɛ se ka réfugiés dɛmɛ réfugié kɔrɔ tɛ ka mɔgɔ ye ka a kɛ mɔgɔ bolo kɔfɛtɔ fɛn ka ɲuwa la ou bien k'a kɛ mɔgɔ ye i tɛ fɛ ka gɛrɛ mɔgɔ min na i tɛ fɛ ka kuma mɔgɔ fɛ i bɛ ka mɔgɔ min ni ɲɛ wɛrɛ ye bɛɛ bɛ se ka kɛ réfugié wa mɔgɔ minnu don ni réfugié don u m'a ɲini ka kɛ réfugié sababu de y'a kɛ n'u kɛra réfugié ye donc o sababu kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na an b'a ɲini ka nin don kɛrɛnkɛrɛnya diɲɛ réfugié bɛɛ lajɛlen diɲɛ kɔnɔ bon laɲini min b'an fɛ laɲini ba tɛ basabu an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo mɔgɔ mana kɛ sigi la cogo o cogo degun dɔɔni b'a la o degun ye degun jumɛn ye an y'a ye k'a fɔ réfugié an bɛ document minnu d'u ma ni CNCR bɛ document minnu d'u ma mun b'a yira k'a fɔ u ye réfugié mun bɛ se k'u tanga a document dɔw bɛ yen yɔrɔ caman baarakɛyɔrɔ caman tɛ ka sɔn a document ninnu na n'u mago bɛ par exemple n'u taara banque la ou bien n'u taara service dɔw la u bɛ douter document in na u bɛ ɲagara document na k'a fɔ est ce que nin ye document ɲɛnama ye o degun b'u kan donc a ɲinilen don baaraw bɛ sen na k'a ɲini ka mɔgɔ n'a bɛ baara kɛ secteur privé kɔnɔna na n'a bɛ baara kɛ gouvernement n'a bɛ baara kɛ banque ni yɔrɔ o yɔrɔ ni papier bɛ se ka nafa ɲɛ ka olu sɔn hakili la k'a yir'u la k'a fɔ papier min bɛ réfugié bolo papier ɲɛnama don. Bamakɔ yan ni n ko n b'a fɔ n bɛ nkalon tigɛ réfugié caman bɛ mais Mali yɛrɛ kɔnɔ commission ni o ye gouvernement ka service ciblé ka dɛmɛ lase ninnu ma ka papiyew d'u ma walasa u kana jate mɔgɔ gansan wɛrɛw ye u kana jate tiɲɛnikɛlaw ye o service min sigilen don o baara kunna o ye jateminɛ kɛ ani diɲɛ tɔnba min sigilen don ninnu fana dɛmɛli kama mɔgɔ minnu wajibira ka bɔ u ka sigidaw la u dɛmɛli kama an ye jateminɛ kɛ en tout cas réfugié dama min bɛ Mali kɔnɔ bi a ka ca ni mɔgɔ 200,000 de réfugiés mɔgɔ 200,000 donc u bɛ fan bɛɛ mais u ka ca Koro u ka ca an ka kɔrɔnfɛla la mais u bɛ Bamakɔ fana caman bɛ Bamakɔ fana min bɛ Bamakɔ an bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a da dɔn n'a da dɔnna an bɛ dɛmɛ ɲini dɛmɛ min bɛ se ka las'u ma o dɛmɛ bɛ las'u ma u yɛrɛ ka gouvernement ka lasigidenw fana bɛ na u fana bɛ na dɛmɛ k'u ye nka u na o na u bɛ Mali ɲɛmɔgɔw fo k'a fɔ vraiment an ɲɔgɔn jamana ka dɔgɔ farafinna yan min bɛ a ka daw yɛlɛ mɔgɔ minnu bɛ gɛlɛya ninnu kɔnɔ min b'a ka daw yɛlɛ u ye sisan anw yɛrɛ sariya min ta ni an y'o ta san 1000 ani san 900 ni san 8 an ye sariya min ta k'a fɔ minnu bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔ u bi maliyɛnw ni fɛn o fɛn ka kan o fana n'o ka kan u bɛ se ka baara kɛ Mali kɔnɔ u bɛ se k'u denw don kalan na Mali kɔnɔ u bɛ se ka furakɛ Mali dɔgɔtɔrɔsow la an y'o sariya ta o ɲɔgɔn sariya fana o man ca yɔrɔ caman jamana dɔw yɛrɛ nana ka na an ka sariya in lajɛ u fana bɛ fɛ ka o ɲɔgɔnna kɛ bara walasa minnu bɛ nin gɛlɛya suguya in kɔnɔ u ka se ka lafiya sɔrɔ u ka jamana